An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sise Ramata Sisoko a n'aw ba tantera ka bɔ Atlanta États-Unis bi ye jeudi don ye arabadon septembre kalo tile fɔlɔ le 1er septembre 2022 ka maliyɛn bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi n bɛna kuma ɲama nafa de kan parce que an bɛ kan ka kuma saniya kan mais mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ saniya k'a to a ka ɲama nafa dɔn c'est comme ni fɛn b'i bolo n'i t'a nafa dɔn a b'a to i b'a fili n bɛna kuma mun kan dumunitɔ ni ɲama bɛ kɛ cogo min nɔgɔ ye nɔgɔ engrais min bɛ se ka yiriw falen parce que Mali la yɔrɔ nɔgɔlen don an bɛ kan ka fɔ mɔgɔw y'u ka yɔrɔ fura mais peut-être que mɔgɔw b'a miiri ni yɔrɔ fura i bɛ taa fili min o de don alors que ɲama man ka fili ɲama sugu 3 de bɛ yen an b'a fɔ min ma ko organique o ko ye fɛn o fɛn ye dumunitɔ ye ou bien nimanfɛn tɔ c'est comme bagansu dumunitɔ ni fɛnw fɛn o fɛn tun bɛ balo la yiri don o mɔgɔ don o bagan don o fɛn o fɛn don n'a bɛ balo la n'a sara a farikisɛ ou bien a kolo kisɛ ou bien kisɛ min b'a la ou bien partie minnu bɛɛ b'a la olu bɛɛ a dilanna ni fɛn dɔ de an b'a fɔ ma ko les acides aminés ou bien les acides gras olu bɛɛ fɛnw de minnu bɛ komi n'i ye so ta ka birikiden ta ka so jɔ biriki kisɛ ni so binna a bɛ kɛ birikiden de tugun o bɛ se ka so wɛrɛ jɔ adamaden fana fari bɛ ten yiriw bɛ ten baganw bɛ ten an b'a fɔ ma ko organique o kɔrɔ ye ɲama o ɲama n'a bɔra i ka so kɔnɔ nafa de b'a la n'i y'a bila dugukolo jukɔrɔ a bɛ taa kisɛ-kisɛnin de ye o yiri de tila k'o dumuni kelen dun donc ɲama sugu 3 de bɛ yen dumunitɔ bɛ yen an b'a fɔ ma organique mana bɛ yen an b'a fɔ ma ko plastique hali plastique yɛrɛ bɔra yiri de la yiri de kɔrɔla ka kɛ duguma ka kɛ pétrole ye pétrole bɔra ɲaga min bɔra o kɛra mana ye ani nɛgɛ a banna nɛgɛ sugu ka ca métaux donc n'i y'a jateminɛ nɛgɛ o nɛgɛ n'a bɛ an bolo diɲɛ na nafa b'a nɛgɛ la a nɛgɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ nɛgɛ wɛrɛ de fɛn o fɛn ye mana ye mana bɛ yelen de mana bɛ yelen ka kɛ fɛn bɛɛ ye n'i ye fɛn o fɛn forme da i b'a ye n'i ye mana kɛ tasuma na n'i y'a yɛlɛ a b'a forme ta donc hali an b'a fɔ ko fossé minnu bɛ yen ou bien dali minnu bɛ da fossé olu bɛɛ bɛ se ka kɛ mana ye o n'i ye mana yɛrɛ ta k'a kari-kari k'a yelen k'a tile k'a kɛ mulu kɔnɔ da a b'o forme ta koba yɛrɛ t'o ye ani fɛn o fɛn ye dumunitɔ ye dumunitɔ o kan ka kɛ fɛn de min bɛ se ka baganw ladumuni o kan ka kɛ fɛn min bɛ se ka yiriw ladumuni a bɛ kɛ ni fɛn 2 de ni dumuni tɔ kɛra sa n'i ye ɲɔ ta sa k'a sin a bu tɛ bɔ i tɛ bu ta k'a di sagaw ma ou bien misiw ma o tɛ fɔlɔ o tɛ tɔ fɔlɔ ye ou bien n'a ye dumuni kɛ n'aw fara a y'a tɔ fili a tɔ tɛ di baganw ma mais fɛn o fɛn tɛ se ka dun bagan yɛrɛ tɛ se ka dun comme kolow ni fɛn tɔw olu bɛɛ hali bagan yɛrɛ kɔnɔna fɛnw n'i ye saga kantigɛ jeli ni fɛnw bɛɛ olu bɛɛ n'i y'a kɛ dugukolo jukɔrɔ tumuw de b'a dun tumuw b'a dun ka kisɛ bɔ a la an b'a fɔ ko azote azote bɛ komi fɛn min yiri bɛ min dun donc a bɛ kɛ yiriw ka dumuni ye donc a ma se yɛrɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ k'i bɛ taa fili munna i t'a fili n'i bɛ yɔrɔ la min bɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ la n'i ye dingɛ sen ka nɔgɔ bɛɛ k'a kɔnɔ i ye mana bɔ a la i ye nɛgɛ bɔ a la fɛn o fɛn b'a la n'i y'o ɲagami ɲɔgɔn na ni ji y'a gosi tumuw b'a dun ni tumuw y'a dun u b'a kisɛ bɔ kisɛ in dɛ o de bɛ taa dugukolo cogoya ka filtrer ka kɛ yiriw ka dumuni hali n'i ye fleur da ou bien yiri da ou bien i ye fɛn dɔ da o fɛn in bɛ falen donc n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn nafa bɛ nɔgɔ la nɔgɔ tɛ fili n'i ye nɛgɛ bɔ a la k'a di dingɛ baarakɛlaw ma n'i ye mana bɔ a la ka mana yɛlɛma ka forme d'a ma ka kɛ fɛn dɔ ye fɛn o fɛn b'a kɔfɛ yiri don o yiri bolo don o jɛgɛkolo don o sogokolo don o kolo ninnu bɛɛ ye dumunitɔ de ye a bɛɛ ye calcium ni dumuni wɛrɛw dɔrɔn de ani collagène fɛnw de don min bɛ se ka dun n'i y'a kari k'a kɛ mugu ye hali n'i y'a kɛ dugukolo jukɔrɔ le fait que tumu b'o baara k'i ye ka ban bubagaw b'o baara k'i ye ka ban même si k'i yɛrɛ sɛgɛn donc désormais ne tɛ fɛ ɲama ka taa bon ni du b'i bolo dingɛ si i k'a k'a kɔnɔ n'i ye kɔlɔn ta sisan k'a si hali ni kɔlɔn ma dun kɛ n'i ka so dumunitɔ b'a k'a kɔnɔ kalo 1 n'i y'o dingɛ 1 ta k'a labɔ kɛ o bɛ kɛ comme dumunitɔ de yiri fana ma i b'a kɛ yiri kɔrɔ a bɛ kɛ comme nɔgɔ ye yiri ma donc a ma se an ka taa engrais ta k'a importer mɔgɔ minnu bɛ engrais feere a ma u ka nɔgɔ dɔrɔn de dogo ye fɛn wɛrɛ tɛ olu ka dugu nɔgɔ u b'o de ta k'o saniya ka kɛ bɔrɛ kɔnɔ k'a feere aw ma k'an ka fo b'a fɔ nɔgɔ sɔngɔ cayara engrais sɔngɔ cayara bon engrais min b'anw bolo o tɛ dugu si la diɲɛ na parce que Bamakɔ bozola ɲarela fossé ba in fɛn finman min b'a kɔnɔ hali n'i ye dingɛ bɔ sisan a ma se ka taa bɔn kungo kɔnɔ o dingɛ min bɛ bɔ ɲarela yɛrɛ kɛ ɲarela yɛrɛ quartier kɔnɔ ou bien bozola ou bien falajɛ quartier kɔnɔ a bɛ dingɛ si o yɔrɔ de la ka nɔgɔ kelen k'o dingɛ kɔnɔ o quartier kelen kɔnɔ o bɛ k'o ma dumuni ye o bɛ se ka yiri tɔw la dumuni donc nin ye mun ye ka nin ɲɛfɔ aw ye dɔrɔn aw ka jija aw kana nɔgɔ fili nɔgɔ tɛ diɲɛ na fɛn o fɛn n'a bɛ diɲɛ na nafa de b'a la fo e de t'a nafa dɔn donc organique kɔnɔ a b'o nafa dɔn dumunitɔ a b'o nafa dɔn bagantɔ a b'o nafa dɔn saga kantigɛli jeli a b'o nafa dɔn a kɔnɔna ko a b'o bɛɛ nafa dɔn sisan a ye dingɛ sin a y'a k'a kɔnɔ furabulu ni yiribulu a y'o bɛɛ ɲagami na a bɛ ji k'a la san yɛrɛ b'a gosi tuma dɔ la n'a tolila o de ye nɔgɔ ye o de bɛ taa kɛ foro kɔnɔ o bɛ kɛ yiriw kɔrɔ donc n bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'a d'an ma jamana bɛ jɔ ni mɔgɔw ye faamuyali de kɛ jamana bɛ jɔ ni bɛɛ y'i nafa dɔn adamadenw nafa baganw nafa nɔgɔ yɛrɛ nafa min b'i tɔɔrɔ soso ni dimɔgɔ fana kɛra o de kama soso ni dimɔgɔ ka baara de ye ka dumuni yɛlɛma walasa k'a nafa d'a ma sinon soso ni dimɔgɔ ma kɛ kojugu kama koyi u ka baara de ye ka dumuni dun k'a dun k'a broyer k'a kɛ misɛman ye k'a di anw ma an k'a di yiri ma yiri ka se k'a kɛ anw ka se k'o dun donc a k'an bɛn se wɛrɛ